Lasa a silamɛw. Naam. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Ala k'an sago k'an ɲɛ. Amin. Ala k'an jɛ ɲa. Amin. Ala k'an lahara ɲa. Amin. An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'an k'an ɲɛ. Amin ya rabbi. An ka jamana, Ala k'a basigi. Amin. An ka jamana, Ala k'a kisi. Amin. An ka jamana, Ala k'a lakana. Amin. An bɛ dugu min na, Ala ka hɛrɛ k'o ye. Amin ya rabbi. Kira bonya kama. Amin. Sɔli ala Muhammad Mustafa. Wasali. Are, ala ka dugawu minɛ. O kɔ, a silamɛw, ni Ala sɔnna, Naam. ka bɛn juma don ma, Ahan. Nansara kalo tile 17, Naam. san kalo 11 na, Ahan. ayiwa, san 2017. Tiɲɛ, o don. An bɛ Mali kɔnɔna na. Naam. An bɛ San sɛrikili kɔnɔna na. Tiɲɛ. An bɛ Ɲaso komini na. Naam. An bɛ dugu la min ye Koro Gelenbugu ye. Siga t'a la, o don. An nisɔndiyalen tɛ Koro Gelenbugu la. Walahi. An fari fununen bi yan. Tiɲɛ. An ka sigi ka na Ala fo. O ka kan. Ka na Ala barikada. O bɛ bɛn. Ka na Ala waleɲuman dɔn. Walahi. Alhamdulillah. Naam. Ni Ala sɔnna, kununko, Ahan. a bɛ le 16 ma, Naam. an bɔra Bamakɔ Tiɲɛ. k'an ka denbayaw to, Tiɲɛ. ka kalandenw to, Naam. k'an sigiyɔrɔw bila, Walahi. ka boli ka na Koro Gelenbugu la. Siga t'a la. N ko an bɛna Ala ka layidu dafa la, O ka kan. n'o ye Ala ka diinɛ dɛmɛni ye. Walahi. Ala sɔnna, an sera yan kunun. Naam. Surɔ, an ye wajuli kɛ, n'o ye kalan ye. Siga t'a la. Dawa kɔni, Walahi. o kɛra bonya n'a karama na, Tiɲɛ. o kɛra fayida la, jama bɔra, a kɛra wasa ye. Siga t'a la. Silamɛya tiɲɛ min ye, an y'a baara ci surɔ Walahi. silamɛdenw ye. Tiɲɛ. An tɛmɛnen fɔ Ala la. Siga t'a la. Alhamdulillah, an sira hɛrɛ la, dugu jɛra. Naam. N ko an bɛ Ala fo O ka kan. dakuruɲɛ fila foli la. Naam. N ko an bɛ Ala barikada O ka kan. dakuruɲɛ fila Ala barikadali la, O bɛ bɛn. ani Ala waleɲuman dɔn la. Walahi. O bɛ bɛn. Umaru. Naam. Diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ fu ye. Walahi. Zéro. Bazin ninnu bɛ ban yan. Pewu. Buruden ninnu bɛ ban yan. Pewu. Etaji ninnu bɛ kari yan. Pewu. Mobili kolon ninnu na kari kari yan. Pewu. Musoko in na ban yan. Walahi. O cɛko in na ban yan. Pewu. Denko in na ban yan. Walahi. Walahi, a tɔ bɛ to Ala ye kaburu sigi ani lahara don. Siga t'a la. Siga t'a la. O ye tiɲɛ tɛ? Walahi. O tuma, Naam. ni maa min y'o dɔn ka ban, Ahan. e man k'i yɛrɛ to bilen abada diɲɛ bolo, diɲɛ k'i mɔla sa. Ayi. E man k'i yɛrɛ to bilen abada sɛtanɛ bolo o Ahan. k'i halaki. Ayi. O de kama sa, anw ye an ka duguw bila, Walahi. anw y'an ka denbayaw bila, Tiɲɛ. anw bolila Ala nɔfɛ, Walahi. anw bolila kira nɔfɛ, Tiɲɛ. anw bolila silamɛya nɔfɛ, Siga t'a la. anw bolila tiɲɛ nɔfɛ. Walahi. N'an bɛ tiɲɛ kɛ ka tiɲɛ dɛmɛ ka nkalon bi, O ka kan. Sangare. an ka boli kun tɛ. Walahi. O don. Ya Rabbi, Ala k'anw mɛn. Amin. Bi, komi an b'a kalama cogo min na, an yɛrɛ tulo bɛ kanw na. Siga t'a la. A mura caman kan bɛna se kosɛbɛ. Walahi. Nka jarabiw don. Tiɲɛ. Ala de b'a kun dɔn. Walahi. Ala k'a kɛ jurumuya fa ye an bɛɛ ye. Amin. Jarabiw don, fasojabaw don. Tiɲɛ. Ɛ, an ye don caman kɛ mura t'an na, an k'a kɛnɛma don. An Walahi. ye misiriw kɛ, an kɛnɛma don. An ye Tiɲɛ. wajuli kɛnɛ caman kɛ, an kɛnɛma don. Siga t'a An ye la. jamana wɛrɛw kɛ, an kɛnɛma don. An ye dugu wɛrɛw kɛ, an kɛnɛma don. Tiɲɛ. Tuma bi, ni Ala y'an bana, Ahan. Umaru kan ka fɔ an na dɛ. Walahi. Ah, Siga t'a la. Ala y'an kɛnɛya ko joli kɛ ne ye? A ka ca. Ɔ, o tuma bi ta bana nin kelen ye mun ye? A ye foyi. O tuma an kura n'a ye. Walahi. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka kɛ bara ye an fɛ. Amin. O tuma sɔgɔmada in na, Naam. n'an bɛ Ala fo. O ka kan. Ni Ala sɔnna, an ka programme bɛ cogo min na, Ahan. ni Ala ma baasi kɛ, Naam. ayiwa, an ka laɲini ye min ye, Ahan. bi tilebɔ in na, Naam. an bɛ kuma misiri la Ahan. ka Ala ka diinɛ bara ci silamɛdenw ye. O ka kan. Laɲini wɛrɛ min b'o kɔfɛ, Naam. bi su in na, an bɛ Koro soba la, Tiɲɛ. an bɛ Ala ka diinɛ bara ci. O ka kan. Laɲini wɛrɛ min b'o kɔfɛ, Naam. sini su fɛ sa, an bɛ Koro Gelenbugu la yan, an bɛ denmisɛnw la ka Ala ka diinɛ ɲɛfɔ. Siga t'a Ɔ, la. ka sɔrɔ ka sira ɲini Korokaw fɛ. O Ahan. ye tournée filanan bannen ye. Tiɲɛ. Sɔgɔmada in na an nisɔn ka di. Naam. An fari foninnen don. Tiɲɛ. An walawalalen don. Tiɲɛ. An nisɔndiyalen don. Tiɲɛ. Ka Ala fo. Walahi. Ka Ala barika da. O ka kan. Ala waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. O la yanni an ka tɛmɛ n'an ka dakuruɲɛ fila ye. Naam. Yanni an ka tɛmɛ n'an ka dakuruɲɛ fila ye. Naam. An bɛ dugutigi fo. O ka kan. N'o ye Koro Gɛlɛnbugu dugutigi ye. Ɔhɔn. Ka Kulubali. Tiɲɛ. Ka waleɲuman dɔn. Ɔhɔn. Ka dugawu k'a ye. O bɛ bɛn. Diya ni kɛnɛya. Naam. Labanko ɲuman ni lafiya. Ɔhɔn. Ala k'o di an ma. Ami. A y'an bisimila Ala k'an bisimila alijinɛ na. Ami. A y'an dɛmɛ Ala k'an dɛmɛ alijinɛ na. Ami. Kira n'a nzuriyaw kama. Ami. Sallallahu alaihi wa sallam. Wasali. Aa ba Saka. Ɔhɔn. An nisɔndiyara n'a ye. Tiɲɛ. Suro a ye kuma fɔ n yɛrɛ kulo ye o mɛn. Ɔhɔn. A kuma in ka girin dɛ. Allahu akbar. Kuma n t'a bɛɛ fɔ dɛ. Ɔhɔn. Nka n bɛ dɔɔnin f'i ye o la. Ayiwa. A ko karamɔgɔkɛ. Naam. E de y'anw ka karamɔgɔ ye. Ɔhɔn. Karamɔgɔkɛ anw ti foyi fɛ bilen ni e tɛ. Allahu akbar. A tɔ bɛ n kɔnɔ yan. Ɔhɔn. N t'o f'i ye. Allahu N akbar. b'o to n kɔnɔ. Ayiwa. Fitiriwale tɛ hasidi tɛ. Ayi. N'a kɛra mɔgɔ dɔ ye. Ɔhɔn. Wajuli bɛɛ bɛ kɛ k'a ban a diɲɛ kɛnɛ kan. Tiɲɛ. Jango fonɛnɛ in na. Ɔn. Nka a y'a yɛrɛ dɔgɔya. Naam. K'a ka denbaya bila. Tiɲɛ. K'a yɛrɛ dɔgɔya. Naam. K'a sigiyɔrɔ bila. Tiɲɛ. Ka boli ka na an ka kalan lajɛ. Ɔhɔn. Ɛri fila sigi nɛnɛ na. Naam. Aa a ka nɔgɔn. Wallahi. Dan ne ko. N'an bɔra yen sa. Ɔhɔn. An ka Koro Gɛlɛnbugu imamu. Naam. N'o ye Basidi ye. An Ɔhɔn. b'a fo. O ka kan. B'a Kulubali. Naam. Ka dugawu k'a ye. O ka kan. K'a waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. K'a ɲini an fɛ hali bi a ka dugawu kɛ. Naam. An mago bɛ nin diinɛ in dɛmɛni na. An Ɔhɔn. mago bɛ silamɛya jɔli la. Tiɲɛ. An mago tɛ diinɛ fara-fara la. Ayi. An mago tɛ mankan na, an mago tɛ kɛlɛ yɛrɛ la. Ayi. Ni kɛlɛ ko don. Ɔn. Mali nɔri bɛɛ y'o yɔrɔ dɔn. Wallahi. Nka an mago bɛ bɛn na ni kɛlɛya la. Siga t'a An la. bɛ Basidi fo. O ka kan. K'a barika da. O bɛ Ale bɛn. de ye silamɛw ɲɛmaa ye yan. Wallahi. Dugawu k'a ye. Tiɲɛ. Fitiriwale tɛ hasidi tɛ. Ayi. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Ami. O ko n'an bɔra yen. Naam. Umaru an ma ɲinɛ an sigi na dɛ. Ayi. An jatigikɛ sanuma. Ɔhɔn. N'o ye Basidu ye. Naam. An b'a fo. O ka kan. K'a barika da. O bɛ bɛn. K'a waleɲuman dɔn. Wallahi. K'a Kulubali. Tiɲɛ. Ka dugawu k'a ye jarabi minnu b'a kan. Naam. Tɔɔrɔya minnu b'a kan. A Ɔhɔn. jarabi n'a tɔɔrɔya bɛɛ lajɛlen dɔnbaa ye Ala ye. Ka Tiɲɛ. tɛmɛ an bɛɛ kan. An Wallahi. b'a ɲini Ala fɛ bi juma dɔn hɔrɔma kama. Naam. A mago bɛ min na cɔyi. Ɔhɔn. Ala k'o d'a ma. Ami. Ala k'o d'a ma. Ami. Aa a y'an kanu dɛ. Wallahi. A y'an kanu. Tiɲɛ. Wa ayi a tɛ se ka makale yɛrɛ. Allahu Nka akbar. jarabi minnu b'a kan. Ɔhɔn. A kama ye Ala ye. Wallahi. Ya Rabbi Ala ka kɛnɛya sabati an n'a ye. Ami. A bɛ min fɛ tigitigi. Ɔhɔn. Hɛrɛ la Ala k'o d'an n'a ma. Amina. Kira n'a zuriyaw kama. Ami. Sallallahu Mustafa. Wasalim. O ko n'an bɔra yen. Ɔhɔn. An ka cɛkɔrɔba Naam. n'o ye Babakari ye. Ɔhɔn. Babakari Kulubali. Naam. An b'a fo. O ka kan. K'a barika da. Naam. K'a waleɲuman dɔn. O bɛ A bɛn. n'a kɔrɔw. A Ɔhɔn. n'a dɔgɔw. Naam. Ayiwa a n'an baw. Ɔhɔn. An ka foli ani barika da. Naam. Ni waleɲuman dɔn tɛ ko ye. O ka kan. Ka dugawu k'u ye k'u ni ce. Wallahi. An bisimilali la. Naam. Nin sigida in na yan. Siga t'a la. K'a ɲini Babakari fɛ. A Naam. n'a terikɛ Ba Seyidu. Ɔhɔn. Hali bi u ka ɲɔgɔn minɛ. Naam. Kabi kunun y'u kanu. Ɔhɔn. K'a sɔrɔ muso t'u bolo. Naam. Kabi kunun y'u kanu. Ɔhɔn. K'a sɔrɔ den t'u bolo. Naam. Kabi kunun y'u kanu. Ɔhɔn. K'a sɔrɔ wari t'u bolo. Naam. Kabi kunun y'u kanu. Ɔhɔn. K'a sɔrɔ jigi t'u la. Naam. Kabi kunun y'u kanu. Ɔhɔn. Fo ka na se bi kanu ma. Naam. Aa k'u k'u jija dɛ. Wallahi. Mɔgɔw ɲɛ b'u la dɛ. Siga t'a la. Gɛlɛya kana t'u ka fara. Ayiwa. Ɲani kana t'u ka fara. Ayi. U k'u hakili to ɲɔgɔn na. Ayiwa. U denw yɛrɛw ka ɲɔgɔn sira bɔ. Ɔhɔn. U ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ. O ka kan. N'o kɛra wasa bɛ sɔrɔ. Wallahi. Kisi bɛ sɔrɔ. Tiɲɛ. Fa o fa ni fa jɛra. Naam. N'i y'o kɛlɛ i y'i fa kɛlɛ. Siga t'a N'i la. y'o dɔgɔya i y'i fa dɔgɔya. Wallahi. O ye tiɲɛ ye dɛ. Siga t'o la. Ale kɔni ti maa ta fɔ dɛ. Ayi. A bɛ Ala ta de fɔ. Wallahi. Siga t'o la dɛ. Tiɲɛ. N'i ye aw ka wajuli kɛ dɛ. Siga t'a la. N'an bɔra yen sa. Naam. Ayiwa Koro Soba la. Ɔhɔn. An bɛ imamu fo. O ka kan. Ka dugutigi fo. O ka kan. Ka dugu tɔn bɛɛ lajɛlen fo. O bɛ bɛn. O kɔ tɛmɛnen kɔ Koro danbe la. Naam. Alimamiba yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan sɔrɔ. Tiɲɛ. Wajuli kɛyɔrɔ la yan. O Wallahi. bɛ bɛn ko fɔ. Tiɲɛ. O bɛ keleya ko fɔ. Tiɲɛ. N'o sabatira. Ɔhɔn. An ka bɛn. Naam. A bɛ sabati. Siga t'a la. N'o sabatira. Naam. Dugu in yɛrɛ bɛ dilan. Tiɲɛ. N'o sabatira. Ɔhɔn. Keleya bɛ sɔrɔ. Wallahi. O tuma an bɛ dugawu k'u ye. O ka Ka kan. dugawu ɲini u fɛ. O bɛ bɛn. O kɔ tɛmɛnen kɔ. Naam. Koro Gɛlɛnbugu jeunes. Ɔhɔn. Aa Umaru ti ɲinɛ o kɔ dɛ. Ayiwa. Ti ɲinɛ o kɔ. Ayi. Kabi tournée fɔlɔ la. Ɔhɔn. U ye baara min kɛ Ala ka diinɛ na. Naam. U ye sɛgɛn min kɛ ale ko la yan. Ɔhɔn. U ye baara min kɛ ale ko la yan. Naam. Aa a kɛra Ala ɲɛna u b'a fɔ. Tiɲɛ. Ne m'a fɔ u ye wari di yan dɛ. Ne tɛ mura ye minɛ hali cɛko kɛra baara ye. Jeliw bolo ka Siga t'a la. Alimami de ye sɛ di ne ma. Tiɲɛ. N tɛ fɔ foyi kɛ. Ayiwa. Mais an mago bɛ min na o tɛ sɛ ye. Ayi. An mago bɛ min na o tɛ ɲɔ ye. Ayi. An mago bɛ an nana ni diinɛ min ye k'an dɛmɛ o la. K'an lamɛn. Awa ko organisation kɛ ka ɲɛ. Ni bonya ni karama ye. Kan'i bolo ju kɔnɔ i bolo ju kɔnɔ i ka baara kɛ k'o jɛnɛ. Walahi. O tuma o bonya n'o karama. N b'o foli f'u ye dɛ. Walahi o ka kan o ka Ni kan. denmisɛnw kɛra hasidi ye. Ayiwa ne nana na cogo min na. Tɛ reçoit dɛ. Ayi. Olu b'a fɔ n t'anw ka foyi. Mais bɛɛ bɛ yen. Tiɲɛ. Laadiriya bɛ yen. Siga t'a la. Kelenya bɛ yen. Walahi. Koro kelen bɛ bolo denmisɛnw. Siga t'a la. O sara tɛ n bolo dɛ. Walahi. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ami. Mɔgɔ b'u la. Walahi a kunkolo ka taa Bamakɔ de. Mais a y'a mɛn ko karamɔgɔ ale bɛna ne koro kelen mugu yan. A ko n ye taali bɔ a ma f'o ka na fɔlɔ. Alahu akibaru. Mais nin ye kabako dan ye o. Walahi. E bɛ taa wari ɲini de la. E ye wari to yen ka karamɔgɔ ale bisimila. Mun na? Ja karamɔgɔ ale ka bɔ ni wari ye e bolo. Walahi. Aa e y'a valeur sɔrɔ. Siga t'a la. Sabu a bɛ min fɔ wari t'o sɔrɔ. Ayi. A bɛ min fɔ sanu t'o sɔrɔ. Ayi. A bɛ min fɔ jama t'o sɔrɔ. A bɛ min fɔ o sara ti hali mɛlɛkɛw bolo. Abada. Ala de b'o sara. Walahi. Ni maa min y'o dɔn k'a dɔn wari ye fu ye. Aw tigi kan ka fɔ dɛ. Walahi. N ka foli bɛ jeli fɛ ye. O ka kan. N'an bɔra yen sisan o. Umaru kanu bɛ sababu kɔnɔ. Ayiwa. N'u ye kunnadiya d'i ma. Ayiwa ani sababu. N'i y'i pan sababu kunna. N'i bɛ kunnadiya ta. I bɛ taa k'i to. Siga t'a la. Aa a balimakɛ Ali Sangare. A ka koro kelen mugu sɔrɔ yan. Siɲɛ fila. A sababu ye an balimakɛ. A n'an terikɛ. A n'an burankɛ. N'o ye Isa Kulubali. Tiɲɛ. Ni sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Guinée Équatoriale ma. Aa mɔgɔ min bɛ se ka bɔ faso kɔnɔ yan. Ka taa jamana kɔnɔ ɲinini na. Ka tila ka diinɛ tiɲɛtigiw yɔrɔ ɲini. Danbetigiw yɔrɔ ɲini. Laadiriw yɔrɔ ɲini. Minnu bɛ mɔgɔw ta fɔ ko tɛ dɛ. Ayi. Minnu bɛ Ala ta fɔ. Olu sama ka n'i faso la. O ye faso dɔnna y'i ta ye. Walahi o don. O ye dɛmɛdɔnna y'i ta ye. Tiɲɛ. N ko ye laadiri y'i ta ye. Walahi. O ye hɔrɔnkamalen y'i ta ye. Tiɲɛ. Walahi o ye yɛrɛ dɔnna ni bɔkolo dɔnna y'i ta ye. Walahi. Walahi o y'i ta b'a yɛrɛ kalama. Tiɲɛ. O y'i ta b'a yɛrɛ dɔn. Tiɲɛ. O y'i ta bɛ Ala dɔn o bɛ kira dɔn. Walahi. O y'i ta bɛ sirifiw dɔn. Tiɲɛ. O y'i ta bɛ baabaw dɔn. Tiɲɛ. O y'i ta bɛ tiɲɛtigiw dɔn. A mago bɛ tiɲɛtigiw la k'a ka dugu kɛ tiɲɛ. Walahi. Siga t'a la. Walahi. Walahi a ko b'a kɛ. Ala k'a taa ni hɛrɛ. Ami. A ɲɔgɔnna caman bɛ tiɲɛni na jamana kɔfɛ. Siga t'o la o. U tɛ foyi la jeliya kɔ a caman ma. Walahi. U tɛ foyi la gulɔmin kɔ a caman. Tiɲɛ. Nka o bɛɛ la. Aventurier danbetigiw bɛ yen. Tunkaranke yɛrɛdɔnnaw bɛ yen. Tiɲɛ. Tunkaranke diinɛtigiw bɛ yen. Tiɲɛ. Tunkaranke hɔrɔnkamalenw bɛ yen. Tiɲɛ. Tunkarankew bɛ yen. Ala ka diinɛ n'a fɔra ko saya ye sini ye. U b'a fɔ mun bɛ bila. Walahi. Bilahi o mago b'o danbe la. Siga t'a la. Siga t'a la. An b'o fɔ. O ka kan. An b'o barikada. O bɛ bɛn. O waleɲuman dɔn. Walahi. Nin yɔrɔ in na ka aventurier bɛɛ lajɛlen fo. Isa kelen b'i tɔgɔ la. Walahi. Ka dugawu k'u bɛɛ ye. O ka kan. K'a ɲini u bɛɛ fɛ. Ami. N'an bɔra yen sa. Alhamdulillah. Jamana 70. Ayiwa o de kulo b'an na sisan. Tiɲɛ. Girɛsi la. Minnu bɛ kolo kelen mugu la. Jamana 70. Olu ɲɛ b'an na. Minnu bɛ kolo kelen mugu la. Tiɲɛ. Jamana 70. Olu kulo b'an na. A ka ca o ye nka anw bɛ min kalama. Min b'anw wele. K'a fɔ karamɔgɔ Ali ni fɛn o fɛn kɛ waajuli la jamana duguw kɔnɔ jamanaw kɔnɔ. An b'a bɛɛ sɔrɔ. O de ye jamana 70 ye bi. Tiɲɛ. Mais o kɔrɔ tɛ ko maa wɛrɛ tɛ yen dɛ. Ayi. Sabu jamana min bɛ ne tɛ kan 200 ni kɔ de don. Olu bɛɛ lajɛlen b'an ɲɛ. Tiɲɛ. Nka an bɛ min kalama k'o b'a fɔ an ye ko an ɲɛ b'a la. O ye 70 ye. Alahu akibaru. Jamana 70. Ala k'a kɛ ba kelen ye. Amin. O tuma o jamana 70. Makan b'a la. Madinɛ b'a la. Kuwait b'a la. Tiɲɛ. Qatar b'a la. Tiɲɛ. Pakistan b'a la. Tiɲɛ. Anw fɛ yan nɔ anw bolo Makankaw bɛ dɔnni kɛ nin bɛɛ ye. Anw fɛ yan Madinɛkaw b'a dɔn nin bɛɛ ye. Tiɲɛ. Anw fɛ yan Qatar b'a dɔn nin bɛɛ ye. Tiɲɛ. Anw fɛ yan Pakistan b'a dɔn nin bɛɛ ye. Anw fɛ yan Arabu jamana bɛ dɔnni kɛ nin bɛɛ ye. Tiɲɛ. Olu bɛɛ kulo b'an na. Walahi. Ko dɔ ka fasa dɔ wuli bani. Siga t'a la. Siga t'a la. Se ka wuli. Walahi. Siga t'o la. Makankaw bɛ tile k'an ɲininka silamɛya la. Walahi. Ka tile k'an wele. Tiɲɛ. Silamɛya ko la. Walahi. Madinɛkaw bɛ tile k'an wele. Tiɲɛ. Silamɛya ko la. Walahi. Kabako dan ye. Walahi. Tayifakaw bɛ tile k'an wele. Tiɲɛ. Jinɛ ko la. Walahi. Katarikaw bɛ tile k'an wele. Silamɛya ko la. Walahi. Pakistakaw b'an wele. Silamɛya ko la. Tiɲɛ. Kuwait b'an wele. Silamɛya la. Walahi. Algérie b'an wele. Silamɛya ko la. Walahi. Libi b'an wele. Silamɛya ko la. Tiɲɛ. Walahi. Maroc b'an wele. Silamɛya ko la. Tiɲɛ. Tunisie b'an wele. Silamɛya. Tiɲɛ. O tɛ arabu jamanaw ye yan. Olu b'aw ɲininka diinɛ ma. Siga t'a la. N'a da m'olu la. Olu de da bɛ anw na. Walahi. N'u banna anw na u ye hasidi ye o sɔrɔ tigɛ. Siga t'o la siga t'o la. Mɔgɔ ma dɔ wɛrɛ fɔ dɛ. Mɔgɔ wɛrɛ tɛ fɔra mɔgɔ dɔ ciden. Naamu. Jɔnni bɛ se k'o wuli. Ayi mɔgɔ si. Hali mɛlɛkɛw tɛ se k'o sɔsɔ. Abada. O tuma aw nana nin de la. Walahi. Yarabi Ala k'an dɛmɛ. Amin. O tuma an bɛ jamana ninnu fo. O ka kan. Barika da. O bɛ Min bɛn. b'an ka fɛnw partager arajosow la. Ayiwa an'u ka telew la. Naamu. An'u ka sigidaw la. An'u ka misiriw kɔnɔ. Naamu. Ayiwa an'u ka telefɔniw na. Ani intɛrinɛtiw fɛ. Naamu. An ka foli ani barika da. Ani waleɲuman dɔn. Naamu. A bɛ ɲɛsin o ma. O ka kan. N'an bɔra yen sa. An bɔra yen. Garibukɛnin b'a ɲɛ kɔrɔ. Kuma tɛ nka fani. Belebele. Mura kɛ bɛ k'a sɛgɛn. Tiɲɛ. O n'a sabu n bɛ Ala fo dɛ. Walahi. Sabu Ala ye dɔ sɔn bana la. Naamu. O ka jugu mura ye. Siga t'o la. Ala ye dɔ sɔn bana la. Naamu. O tɛ se ka jɔ a sen kan. Ayi. Ne min sera ka balimakɛ mura ye Bamaɲarɛ. Ka kuro 100 caman boli. Naamu. Ka na fɔ kuro kelen mugu la. Ne man ka Ala fo wa. Walahi. Ala bɛ cɛ. Walahi Ala ni. Garibukɛnin b'a ɲɛkɔrɔ. N'o ye Ali Sangare. Sangare. Min wolola Sirakɔrɔ jada la. Tiɲɛ. Wolobugu komini na. Jola cercle la. Naamu. Kulukoro région na. Tiɲɛ. Mali jamana kɔnɔna na. Walahi. Ali Sangare min y'a ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen bila. Naamu. Ala y'o seere. Walahi. Kira y'o seere. Naamu. Silamɛ y'o seere. Tiɲɛ. Hali kafiri y'a seere. Walahi. K'a fɔ n bɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ. Ni ye. Naamu. Ani n ka nafolo ye. N bɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ. Naamu. Ni tiɲɛ ye. N bɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ. Naamu. Yanni n ka saya cɛ. Bi amuwaalikum wa anfusakum. Walahi. O ye tiɲɛ ye dɛ. Walahi. Ala ko kuranɛ la. Naamu. Suratu Tawba aya 111. Certes, Allah a acheté des croyants, Naamu. leur personne et leur bien en échange du paradis. Naamu. Ni Allahu Taala ye sanni kɛ aw minnu fɛ, an ni la, Naamu. an n'a ka nafolo b'a falen a ye alijana la. Tiɲɛ. O ye tiɲɛ ye dɛ. Walahi. A y'a ni di yan, Naamu. a ye nafolo di yan, n b'a falen a ye alijana la. Naamu. Alijinɛ sɔngɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ. Ni Naamu. ani nafolo. Tiɲɛ. Anw bɔra Bamakɔ, ayiwa ka numunjaadi kɛ. Tiɲɛ. Sirakolon boli, ka numunjaadi kɛ, Naamu. ka fonɛnɛ boli, Tiɲɛ. numunjaadi kɛ, ka tile boli, Tiɲɛ. numunjaadi kɛ, Naamu. ka na aw fɛ yan. Walahi. An yɛrɛ y'an ka denbayaw bila nɛnɛba in na o. Naamu. Suro ka taa sabati kalanyɔrɔ la, Tiɲɛ. k'o ye numunjaadi kɛ. An Walahi. balimakɛ min kɛra sababu ye an ye yɛrɛ sɔrɔ, Naamu. ale ye nafolo jaadi kɛ. Tiɲɛ. Nin bɛ fara ɲɔgɔn kan, tɔgɔ ko silamɛya. Walahi. O don. Yarabi Ala ka tiɲɛ tiɲɛ kan. Ami. Ɔ n'an bɔra yen sa, an bɛ foli ani bonyamasegin Naamu. ani barikada ni tanu ni waleɲuman dɔn. An b'o ɲɛsin an ka belebeleba ma. O ka kan. N'o ye Seyidi Sharif Naamu. Usumani Madani Hayidara. Hayidara. An b'a fo dɛ. Belebele. K'a barikada. O bɛ bɛn. K'a waleɲuman dɔn. Walahi. Ka dugawu k'a ye. O ka kan. Diya ni kɛnɛya. Naamu. Nabako ɲuman ni lafiya. Ala k'o d'an n'a ma. Ami. Dɔw yɛrɛ bɛ k'a nɛni k'a dɔgɔya. Ka fɛn caman bɔ a ma. Ɛ n k'o n'o ka kan. Siga t'a la. Umaru. Naamu. N'i ye silamɛ dɔgɔya. Walima n'i ye mumuni dɔgɔya. Naamu. Umaru. Naamu. N k'o bɛ da kɔrɔ de la. Walahi. O kura ye wa? Ayi o tɛ kura ye. Bamananw ko ten ko n'i ye fali bugɔ bere la ba. O ye dakɔrɔba caman ye. Tiɲɛ. Bere bɛ bin da caman na dɛ. Walahi. Nka n'i ye bese gɛn a la. O dakɔrɔ ye. Walahi o kura ye. O kura ye dɛ. Parce que an karamɔgɔ. Naamu. Ayidara Seyidi Sharif. E nɛnini. Naamu. O ye dakɔrɔ ye. E dɔgɔyali. Naamu. O ye dakɔrɔ ye. Tiɲɛ. E ka don kaso la. Naamu. O ye dakɔrɔ ye. Tiɲɛ. Ayidara n'u y'i fa. O bɛɛ ye dakɔrɔ ye. Siga t'a la. O bɛɛ de ye kan kan. Mɔgɔ min t'a ɲɛ dɔn. Naamu. O bɛ nɛnɛbaw de nɛni. N'o tɛ. E nɛnɛba man ka nɛni dɛ. Ayi. Ayi Abu Jahili ye kira dɔgɔya. Ka kira nɛni. Naamu. Mɔgɔw jaabiya. Ayi. Ko kuranɛ ko tabati ya da a bɛ lahabi wa t'a ba. Walahi. Siga t'a la. A bɛ lahabi bolo fila alakira. A ye ko bɔnɛna a ta tiɲɛna a bɛ jahanama kɔnɔ. Walahi. A n'a muso u ma jaabi fɛ. Tiɲɛ. Siga t'o la. Mais mɔgɔw jaabiya. Ayi mɔgɔ. Ayidara e nɛnɛbaw bɛ jaabi Ala fɛ k'a sɔrɔ anw ka jaabi tɛ o. Siga t'o la siga t'o la. O tiɲɛ dɛ. Walahi. Mais n ko alijinɛ bɛ yen nɔ misali la mɔgɔ min bɛ ka bɔ koro kelen mugu la. A ko n bɛ taa Segu. Misali la. Naamu. Mobili bɛ ka tɛmɛ gudɔrɔn fɛ. Ale ko a bɛ biye ta k'i sigi ka mobili kɔnɔ. Naamu. K'a bɛ taa Segu. E Umaru ko a kana biye ta. Naamu. Ale dun b'a fɛ ka taa Segu. Umaru e tigɛ joli. Ayi ne jo t'a la. Ayi. Ala ye jari jɔ. Ala ye alijinɛ jɔ. Naamu. Ala ko wa n'a bilala n ka maabaw la. N b'a don jahanama na. Naamu. O jahanama biye a bolo. N'a ye n ka maabaw bonya. Naamu. Ka Ala bonya. Ka kira bonya. Naamu. Ka Ala ta kɛ. O ye bin min y'a bolo o bɛ taa alijinɛ na. Tiɲɛ. Ni maa min ko min ɲumanya kɛ. Umaru maa kan k'o jalaki wa? Ayi abada. O taa bɛ alijinɛ n k'o biye b'o bolo. Walahi. Ni maa min ko min maabaw dɔgɔya. Ah. Ka kiraw dɔgɔya. Naamu. Ka Ala yɛrɛ dɔgɔya. Ah. Ka maa ɲumanw dɔgɔya. Naamu. K'i fa bugɔ. Ah. K'i ba bugɔ. Naamu. Maa kan k'o jalaki wa? Ayi. N'o fana ye biye dɔ ye o bɛ taa jahanama kɔnɔ n'a b'o k'o laɲini ne ko a kana o ta e jo don ayi jo t'a la i dan ye k'i ka biye yira i b'a fɔ de a biye dɔ filɛ nin ye nin bɛ taa san a e bɛ taa yan i bɛ taa Segu ni min ye ne jasa n t'o ta wa n taa yɔrɔ min kɔni wajilikɛla dan ye k'a fɔ n'a ye nin kɛ a bɛ kisi n'a ye nin kɛ a bɛ jeni mɛ k'a fɔ a kana nin kɛ a bɔda n'a ye nin kɛ n b'a bugɔ t'a la dɛ ayi o t'a la ala ko la ikraha fi din siga t'a la karama tɛ jinɛ na dɛ ayi ala ko la kum dinikum wala din kafiri n'a ka dinɛ silamɛ n'a ka dinɛ mankan t'a la kɛlɛ t'a la ayi mankan t'a la o abada ni maa min kɔni tɛ don silamɛya la i jo don siga t'a la mɛ silamɛya ko i ma i kafiri walahi i t'a kɔnɔ i bɛ jɛn n'o fana ye i ka to n'a ka di ye silamɛya fa neni i ka silamɛya ba neni i ka silamɛya misiri neni i ka kuranɛ neni o bɛɛ bɛ dɔ fara i ka biye kan walahi i bɛ i seja siga t'a la n'i sera fana i bɛ pilasi ɲuman sɔrɔ Segu walahi o ye tiɲɛ dɛ o tuma a bɛ ten o hali ni maa min ye mobili ta sisan biye ye 500 ye misali la e ko sɔrɔkɛ ma ko ne 400 sara n'i ka pilasi ɲuman sara e pilasi ni maa pilasi tɛ kelen ye. Ayi. Abada. Mɔgɔ min y'a bila seli la. Kafiri don. O bɛ taa jahanama dɔ kɔnɔ. Mɔgɔ min wulila ka kira dɔgɔya. Kafiri don. O bɛ jahanama ye kelen ye wa? Ayi kelen tɛ. O b'i tɛ kelen ye o b'i ne bolo o b'i fɔba ye. O bɛ taa yɔrɔ min na o ye n'o ye. Walahi. O ni fɛn nin tɛ kelen ye. Kelen tɛ. Ayi bɛna nɛnibaw. U ka dɔ fara a kan. Ayiwa. U k'a dɔgɔya. U k'a nɛni. Umaru nɛni bɛ kɔ a la. Bɔlɔlɔ bɛ kɔ a la. Nɛni bɛ kɔ a la. Nɛni bɛ kɔ a la. Bɔli bɛ kɔ a la. Umaru kaso bɛ kɔ a la. Fali bɛ kɔ a la. Umaru nka e de man k'a nɛni. Ayi. Abada. Sabu e b'i yɛrɛ kalama. Walahi. Ne man k'a nɛni. Ayi. Ne bɛ n yɛrɛ dɔn. Walahi. Nin man k'a nɛni. Ayi. Nin man k'a nɛni. Ayi. Nin man k'a nɛni. Olu man k'a nɛni. Mɛ olu kan ka nɛni dɛ. Minnu bɛ k'a nɛni. Olu n'a ka kan. Walahi. Sɛbɛn ɲɛ misɛn. Mɛ ko kira somɔgɔw bɛ yen fo ka diɲɛ wuli. Walahi. Bɔkolo ko tɛ wa. O don. An tɛ kulubalilantu da wa. Olu bɔkolo tɛ kulubaliw ye wa. Tiɲɛ. O tuma n ko bɔkolo ko don. Walahi. Olu bɔra Bitɔn kulubaliw la o. Bɔkolo ko tɛ. O don. O tuma Namuruzu bɔkolo tɛ yen wa. A bɛ yen. Firawuna bɔkolo tɛ yen wa. A bɛ yen. O tuma Umu Jamilu bɔkolo tɛ yen wa. A bɛ yen. O tuma Abu Jahili bɔkolo tɛ yen wa. Siga t'a la. O bɔkolo bɛ se ka kɛ maa bɔkolo fɛ. Ayi abada. N ko bɔkolo jugu bɔkolo bi bɔkolo ɲuman nɛni de. Walahi. Ko maaden ni maamaden dɔ fɛ. A ti sa la. Ayi. A ti fara la. Wa a t'a dabila. Walahi. O y'o ka baara n'o ka métier yɛrɛ. Siga t'a la. Ni maa min y'o dɔn. Kɛlɛ t'a la. Ayi kɛlɛ t'a la. Waati dɔ la u ye ne sabakɔrɔ dɔgɔya. Kasɛti 200. Sɔn 200 WhatsApp kan. U y'a ci ne ma 260. A bɛɛ ye ne nɛni ni n ba nɛni ni n ma nɛni ye. Subahana. N y'a bɛɛ mɛn min kɛ n y'a bɛɛ jaabi ni kumakan kelen ye. Walahi. N ka dugawu b'a ye. Walahi. N yafara a ma. Walahi. A kana dabila. Alahu akibar. N t'a nɛni n t'a daga n t'a dɔgɔya. Mɛ aw tɛ ne dɔn. N bɛ dugawu k'a ye dɔrɔn. Walahi. Parce que n'a ye n dɔn. Ne man ka nɛni. N'a t'a dɔn. Wa a bɛ nɛni. Wa n'a ye nɛni ni m'o tu. A kɔrɔ ye n bɛ Ala min kira min fɔ. N yɛrɛ dan don. Walahi. Sɛmɛ ɲɛmisɛn a bara. N'o tɛ n'an ko sisan. Umaru ko ne e ye ne tɔɲɔ. Ne ko ɲigi da bɛ Ala kan. Umaru mɛ e ye ne tɔɲɔ. Ne ko n b'i ta tiɲɛ ni k'o wari sisan. Umaru e sigi Ala ko ye tiɲɛ ne bolo. Ayi abada. Umaru e ye ne tɔɲɔ. Ne ko n y'a bila Ala ko la. Umaru ne ye bandiw bila n k'u k'e fa. Umaru est-ce que n'Ala ko ne taara la. Ayi i ma da la. Umaru ne ye tɔɲɔ. E yɛrɛ ko k'i ta to Ala ma. Umaru e fana wulila ka taa faamaw fɛ yen. K'u ka na ne minɛ. Umaru est-ce que e dan bɛ Ala la. Ayi abada. Mɛ n'i dan bɛ Ala la. Ni ne nin na. O to Ala bolo kɔni. N'u y'i dɔgɔya. O to Ala bolo. N'u y'i kɔrɔfɔ. O to Ala bolo. Bamananw b'a fɔ ko. Danɛ ma ɲugu. Kɛ sɔnni de ka di. Walahi u b'a fɔ. N'u k'i ye jɛnɛyakɛla ye. Umaru gɛlɛya kana kɛ jɛnɛyakɛla ye. Ayiwa. Tɛmɛ ni sen fila ye. N'u k'i ye so ye. Kana kɛ so ye. N'u k'i ye maafaala ye. Kana kɛ maafaala ye. N'u k'i ye bɔrɔjɛgɛnin ye. Kana k'o ye. Ayiwa. I ye Ala ka maa ye. N'u y'i dɔgɔya. Tɛmɛ ni sen fila ye. Walahi. Nabila Musa alayhi salam. K'a to wajilikɛyɔrɔ ba la. Jama dan b'a la. Jama bɛ k'a lamɛn. N'a sugu ye muso dɔ sara wariba la. Muso in nana i jɔ jama na muso kɔrɔma a ka sigasi. A ko jama ani su. N'a ye lamɛnni kɛ mun kɛ. A ko jama ma ko aw dan bɛ Nabila Musa la wa. Bɛɛ ko an dan b'a la. Muso ko ko a kana d'a la dɛ. Ko ne kɔnɔma don ko Musa de ye kɔnɔ da ne la. Subhanallah. Ala ka kira. Nabi ɲuman. Nabila Musa. Kabako. Muso ka sɔrɔ fɛn de b'a ka sɔrɔ la. A ko ale kamalen de ye Musa ye. A sigilen filɛ wajibi la. Subhanallah. Jama na bɛɛ ɲɛna. Mɛ Musa ko cogo di? Musa ko Ala ma ko Ala k'a kɔ filɛ. Musa danbe min na, Ala de y'o. Wallahi. Mais est-ce que Musa b'a fɔ Ala k'i ta cɛ, ko ne k'i ta cɛ? Est-ce que Musa y'o fɔ? Ayi, a m'o fɔ. Est-ce que Musa ko an ka taa polisi la? Ah. Est-ce que Musa ko an ka taa gendarmerie la? Ayi. Ko Musa ko ne Ala. Ko b'i bolo dɛ. Wallahi, a ko bɛ Ala bolo. O yɔrɔ bɛɛ, Jibirila jiginna Musa kan. Han. Ko Musa, Ala ko k'a f'i ye, bere min b'i bolo sisan, bere in ta, i k'a da muso kɔnɔbara la. Bɛɛ ɲɛna. Ko den min bɛ muso kɔnɔ, den bɛ kuma sisan sisan ni Ala ka diɲɛ. Allahu akibar. Den bɛna kiiri tigɛ, maa si tɛ se k'a kɛ. Ne ye min sɛ. O yɔrɔ bɛɛ, Musa ko silamɛw ma: a ye sabali. A ko muso ye min fɔ, n ma ban, a ma sɔn. Nka a ye sabali. Jibirila bɔra yan sisan. Ko k'a fɔ ne ye fulomani ye. Ko ne ye jɛnɛyakɛla ye. Ko ne ye so ye. Ne ye cɛnnikɛla ye. N jɛnna n'a bɛɛ ye. Nka Jibirila ko n ma ko n ka bere da kɔnɔbara la. Aw bɛɛ ɲɛna ko den bɛna kuma. Naam. Aa. Mɔgɔw fana y'o jɔ k'o lamɛn. Ko muso fana k'o ti kɛ. Naam. O kɔrɔ ko tiɲɛ tɛ o. Wallahi. Muso fana y'i jɔ. Musa ye bere ta k'a da kɔnɔbara la. Naam. Den mankan bɔra. I n'a fɔ bakuru. A ko ne ba, i ye nkalon da Ala ka kira la. Ne ba, i ye nkalon da Musa la. Ne ba, i ye nkalon da Ala ka maabɔ la. Ne ba, e ye jɛnɛyakɛla sunkuruba nafigi ye. O yɔrɔ bɛɛ, muso yɛrɛ yɛrɛ la. A ni tigɛra o yɔrɔ bɛɛ. Naam. A taara jahanama kɔnɔ. O ka kan, ale o ka kan. Mais mun kɛra Musa la? A wasara de o. Wallahi. Mais ne ko i ti jɛn ni fɛn ye. E bɛ wasa. E ko foyi ti k'e la. E bɛ se ka wasa. Abada. E ko i ti se ka suuru. E bɛ se ka wasa. Ayi. Ha, hali Ala yɛrɛ suuru la o. Wallahi. E ka bɔ Ala ye. Ayi dɛ. Dɔw b'a fɔ ko Ala tɛ foyi. Wallahi, b'a fɔ. Ni gɛlɛya tɛ o. Aw ko Ala tɛ foyi. Siga t'a la. Ala ye mun wolo la? A foyi. A foyi. Wallahi. Ni min na o min t'o kɔnɔ, e ka taa. Maa sɛbɛ den kɔni. Naam. Ka kunkolo bɛ ɲɛfɛ. Ka ku b'a kɔfɛ. Naam. Ka kunkolo tɛmɛna filabulu jalan la. Kunkolo ma sɔrɔ ma. Ayi. Ala nana kɛ ku munumunu dɔ nana se filabulu jalan ma. Mankan ti bɔ wa? A bɛ bɔ. Wasa wasa. Ni sa y'i kɛrɛ don. Naam. Ɛ, ko nin ye mun ma na ɲɔgɔn fɛ nin? A bɛ fɔ sa ɲɛna. Wa. K'i ɲinɛna. Wallahi, a ɲinɛna. N k'i tɔ b'i kɔfɛ. Wallahi. N'i bila ɲɛfɛ. N'i samara kan mɛn dɛ. Wallahi. K'u ka wa ma. Ayiwa. N ti fɛn bɔ a la o. U b'a nɛgɛ pour que an ka dɔ k'u jaabili la. O tuma n'o kɛra, an sigiyɔrɔ in. A lawaleya o waati. Tiɲɛ. Aa, i ka bonya n'i ka martaba n'i ka sɛbɛya. O bɛɛ bɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔgɔnin min k'i la. Warijuw ka tɛmɛ ɲɔgɔn na lahara. E min nɛnina. E min dɔgɔyara. Ne min nɛnina. Ne min dɔgɔyara. An bɛna an jɔ ne min don dɔgɔnima ye lahara Ala ɲɛ kɔrɔ. Ni min ka ca ni bɛɛ ye, o bɛ tɛmɛ an bɛɛ la. Allahu akibar. Mais ne ko non, ko ni ne ta kɛra, ko ne ka sabati a da wuli k'a ta tiɲɛ. Naam. O tuma e bɛ se ka mɔgɔ lahara la ɲɛna. Aa, i tɛ se ka foyi fɔ. An kura ni Ala ka jarabi o ye. Wallahi. Nɛni ninnu, k'u ka wa ma. Ayiwa. Dɔgɔnima ninnu, k'u ka tɛmɛ n'a ye. Ayiwa. Ko baasi foyi t'a la. Ko a n'an ka kan. Siga t'a la. Sɔgɔmada in na, dakuruɲɛ fila folikan tun b'an bolo. Tiɲɛ. K'an balakaw fo. O ka kan. Dɔn Guatemala la. Naam. Aa, k'u barika da. Wallahi. U ye baara caman kɛ. Siga t'a la. Ala k'u sara ni hɛrɛ ye. Ami. Ka tila ka duguma bɛɛ lajɛlen fo. K'a ɲini hali bi. Naam. U k'u ka bɛn. K'a ɲini hali bi. Naam. U k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. K'a ɲini hali bi. Naam. U ka misiri fayɛrɛ. K'a ɲini hali bi. Naam. U ka misiri kɔrɔta. K'a ɲini hali bi. Naam. U ka misiri ɲɛnamaya. O kana misiri to an bada sɔrɔ b'o dɔn bolo dɛ. Ayiwa. Denmisɛnw ka fara o kan. Wallahi. Denmisɛn tɛ ko o ko la. N'a sɔbilala ko maakɔrɔbaw. Naam. Ya ko ba dɔ ye dɛ. Wallahi. Kira sallallahu alaihi wa sallam. Naam. A ko yɛlɛmaw bɛ kɛ ni denmisɛnnin ni musow de ye. Siga t'a la. Ɔ, nka n'a banna ka fɔ kɛ maakɔrɔbaw ye. Ya ko ba dɔ ye dɛ. Wallahi. An nana an ɲɛ da kan. Tiɲɛ. An ka tulonkɛ filanan la. Siga t'a la. Ɔ, ni Ala sɔnna. Naam. Bi juma in na. An bɛ taa koro soba la. Siga t'a la. Ɔ, su in na fana. Naam. An bɛ koro soba la. Tiɲɛ. Ɔ, sini ju. Ni Ala sɔnna, an b'o kalan kuncɛ yan. Siga t'a la. Siɲɛ wɛrɛ. Naam. Ɔ, ni Ala ye siɲɛ wɛrɛ nɔgɔya an ma. An na yɔrɔ wɛrɛ fara a kan. Tiɲɛ. Dɔɔni dɔɔni ye baaraw ye. Siga t'a la. A dɔ kɛlen la ka wula fɛn k'a la ye. Wallahi. Sɔgɔmada in na. Naam. N ka bɛ dɔgɔnin fila foli kɛ. O ka Ka kan. waleɲuman dɔn kɛ. O bi bɛn. Dugawu kɛ. Naam. Diɲɛ ni kɛnɛya, labanko ɲuman ni lafiya. Naam. Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma. Ami. An balimakɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye n'an yɛrɛ sɔrɔ. N'o ye Isa ye. Naam. An b'a fo. O ka kan. Dugawu k'a ye kosɛbɛ. O bi bɛn. A taara wari ɲini na, garisɛgɛ ɲini na. Tiɲɛ. Ala la ɲini na. An Wallahi. y'a ɲini Ala fɛ, miliyɔn caman ni miliyɔn caman bɛ Ala bolo. Naam. Ala k'o nɔgɔya ye. Ami. Ala k'o nɔgɔya ye. Ami. Ɛ, n'a dira Isa ma, a bɛ a bɛ di silamɛya de ma. O Wallahi. ye tiɲɛ ye dɛ. Siga t'a la. Mɔgɔ min foyi tɛ mɔgɔ min bolo. Naam. A sera ka silamɛya dɛmɛ. Foyi tɛ mɔgɔ min bolo dɔrɔmɛ 2 kɔ. Naam. A sera k'o dɔrɔmɛ 2 walo ka kelen kɛ ka silamɛya dɛmɛ. N'o ye 2000 sɔrɔ. Naam. Umaru, o bɛ kɛ ka silamɛya de kɔrɔta. Wallahi, siga t'a O la. ye tiɲɛ ye dɛ. Wallahi. Ala ka hɛrɛ k'a ni Isa ye. ye. Amin. Isa y'an kanu, Ala k'a kanu. Tiɲɛ. A y'an bonya, Ala k'a bonya. Amin. Ɔ, n yɛrɛ burankɛ don. Umaru yɛrɛ burankɛ don. Tiɲɛ. Umaru Fofana, i burankɛ ye Isa ye. O wulibali ye dɛ. Siga t'a la. Ɔ, n yɛrɛ burankɛ don. Tiɲɛ. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Ala Amin. k'an n'a kisi. Amin. Ala k'an n'a taga. Amin. A bangebaa minnu ye, Ala ka hɛrɛ k'u ye. Amin. Ala ka hɛrɛ k'u ye. Amin. Ala ka hɛrɛ k'a ka dugu ye. Ala Amin. ka hɛrɛ k'a ka mara ye. Amin. Ala ka hɛrɛ Mali ye. Amin. Ala ka Mali basigi. Amin. Ala ka Mali kisi. Amin. Ala ka Mali taga. Amin. Ala ka Mali jɔ. Amin. Kira n'a zuriyaw kama. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Wasali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim. Amin. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Amin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم Amin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين Amin. رؤوف رحيم فإن تولوا Amin. فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت Amin. وهو رب العظيم. Amin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد آمين. إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Amin. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. والصلاة والسلام آمين. على المرسلين آمين. والحمد لله رب العالمين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.